Isa Kavanga Folibiye. Foli jaranya fanta tumuta ka ifo ga an lamɛ baga na filɛ baga bɛɛ lajɛlen fo mana kɛ Mali fan fan ni Mali kɔ kan. Bɛɛ lajɛlen lamɛn o b'a to an bɛ don an ka baro kɔnɔna la directement. Déjà an ye don kumasen fɔ kanubagaw ye ka ban ni o bɛ tali kɛ accusation grave la. An bɛ fɛ i ka ɲɛfɔli kɛ an ye fɔlɔ accusation yɛrɛ kɔrɔ ye jumɛn ye? Accusation ye jalaki min ni maa bɛ a ta ka ɲɛsin maa ɲɔgɔn dɔ ma k'a fɔ ko a ye waleya dɔ kɛ tiɲɛ don wa nkalon don wa min ye kiiri tigilamɔgɔ ye walima finitigilakaw olu de bɛ se k'o jalatigɛ k'a fɔ i ye jalaki min ɲɛsin a tigi ma awɔ tiɲɛ don i ye kuma minnu fɔ a kɛra walima tiɲɛ tɛ i ye kuma minnu fɔ a ma kɛ donc accusation ye jalaki bolo kɔni k'o ɲɛsin mɔgɔ ma waleya dɔ kan waleya min a dɔw bɛ yen nɔ a kɛra a zɛrɛ ni jɛ kan i tun ye jalaki min fɔ a dalilu b'i bolo wa i y'a dalilu bɔ k'a da accusation jalaki fana bɛ se ka kɛ i ye jalaki bin maa min kan aw talen kɔ kiiri ɲɛkɔrɔ kiiri y'a ye k'a fɔ i ye dalilu minnu fɔ nin ye tantɔ olu dalilu tɛ wasa kɛ walasa ka jalaki bin a tigi kan donc n'i ko accusation dɔrɔn an bɛ se k'a fɔ jalaki bolo kɔni ɲɛsin de don mɔgɔninfin ma nka ka taa n'i ye grave fara kan accusation grave o ye jalaki kologirinw ye jalaki kologirin minnu kuma dɔw la i bɛ nin kuma in mɛn ka caya kunnafoni gafew de kɔnɔ ani baroda dɔw bɛ i n'a fɔ kiiri barodaw kiiri kunkanko kuma caman i bɛ nin babu in mɛn olu de la accusation grave ye jalaki kologirinw ye jalaki kologirin minnu accusation simple ten tɔ i bɛ taa sɔrɔ kuma dɔw la olu ko dɔw bɛ ɲɛnabɔ ka sɔrɔ hali kiiri yɛrɛ tɛ nka jalaki mana hakɛya dɔ sɔrɔ fo ka se kundama dɔ ma mɔgɔw b'a fɔ ko accusation grave n'i y'o mɛn dɔrɔn o kɔrɔ ye k'a fɔ ko tɛmɛna a dan kan généralement olu bɛ t'u yɛrɛ sɔrɔ kiiri de ɲɛkɔrɔ. Ok jalaki kologirinw o ye sɔgɔmada in na kumasen kaba a dun sugantira kun jumɛn de kama yalima mun de kɛra? Min kɛra o ye k'a fɔ juma tɛmɛnen mɛ kalo tile 6 min ye Mali baarakɛlaw ka lafasajɛkulu dɔ bɛ yen nɔ ni an bɛ se k'a fɔ ale ye lafasajɛkulu bɛɛ la belebele yɛrɛ ye ni o ye Union nationale des travailleurs du Mali INTM ale ye bataki kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ ci bataki min ni a cira premier ministre Choguel Kokala Mayiga de ma nka bataki in kɛra bataki dankɛnɛmayalen k'a sɔrɔ ka bataki yɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ sɔrɔ bɔlɔlɔw sanfɛ hali n'o y'a sɔrɔ a bɛ bataki in yɛrɛ kan k'a fɔ ko gundola bataki don confidentiel nka a y'a yɛrɛ sɔrɔ bɔlɔlɔw kan a y'a yɛrɛ sɔrɔ kunnafoni gafew kɔnɔ kunnafoni gafe caman yɛrɛ ye bataki in yɛrɛ kopi kɛ k'a k'u ka kunnafoni gafe kɔnɔ o b'a yira k'a fɔ a tɛ gundola bilen o bataki in yɛrɛ a bɛ tali kɛ sɛbɛnfura 4 ɲɔgɔnna kan sɛbɛnfura 4 minnu kɔnɔ an ye nin min fɔ tantɔ jalaki kologirin caman bɛ a kɔnɔ minnu taara ka ɲɛsin premier ministre Choguel Kokala Mayiga ma nka bataki cira ale yɛrɛ de ma bataki en tête la a fɔlen don k'a fɔ ko Union nationale des travailleurs du Mali bɛ bataki ci Mali premier ministre Choguel Kokala Mayiga ma jalaki jumɛn bɛ u bolo ka ɲɛsin a ma ko a ye tɛmɛli min kɛ CNT ɲɛkɔrɔ avril kalo tile 21 i hakili b'a la halisa CNT tagali halisa a tɔ bɛ ka mɔnɔbɔ ka sɔrɔ ka kuma caya an y'a dɔgɔkun bɛɛ k'a kuma la nka halisa a tɔ bɛ senna u ko o hukumu kɔnɔ ko premier ministre Choguel Kokala Mayiga k'a ye kumaw fɔ kuma minnu ni u ma taa olu jimi sira fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko olu ka mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ n'a bɛ fɔ olu ma ko partant volontaire à la retraite ani anticiper mɔgɔw ko olu ka kasabi ko dɔ bɛ yen nɔ k'a ye kuma dɔw fɔ CNT kɔnɔ kuma minnu ni olu b'a yira olu la k'a fɔ ko ni mɔgɔ ninnu n'olu olu ka tɔndenw ye u ka nafolo kasabi sarali côté Mali gouvernement ye k'a ye kumaw fɔ o hukumu kɔnɔ kuma minnu ni olu ani olu fɔli man kan o de la ko olu b'a hakili jigin ka fɔ ninnu ka wari sarali ko droit de do aramadenya hakɛ dɔ de do u ka hakɛ de do wa i kɛra transition premier ministre yo i kɛra wakati normal premier ministre yo k'i kan k'u ka wari sara k'a sɔrɔ kɛ k'u b'u ka denbaya balo ni o de wa wakati dɔ de kɛra faso kɔnɔ gɛlɛya dɔw tun bɛ yen nɔ mɔgɔw de do minnu sɔnna ka u yɛrɛ ka hakɛ dɔw bila walasa u ka se ka jamana kisi ko dɔ de ma u b'o de wele ko ajustement structurel a wakati olu ka fɔ la diɲɛ seleke 4 de y'i sigi ka jateminɛ kɛ ɲininikɛlaw de y'u sigi ka jateminɛ k'a fɔ ko aw ka jamana bɛ hakɛ min na sisan aw ka jamana ka fɛn tata
mɔgɔ tata o ka girin jamana yɛrɛ sɔrɔ ma fo ka dɔbɔ mɔgɔ minnu bɛ nafolo ta jamana kun fo ka dɔbɔ olu hakɛ la nka ko Banque mondiale ni FMI y'a fɔ o hukumu kɔnɔ i n'a fɔ anw ye aw dɛmɛ ɲɔgɔn ye ni mɔgɔ minnu sɔnna ka bɔ u yɛrɛ ye walasa ka faso ka bɔta fɛgɛya dɔɔni anw yɛrɛ bɛ olu tigiw ta an bɛ musakani d'u ma wa wagati dɔ mana se u ka retraite wagati mana se anw de bɛ tila ka wari d'u ma ko donc o wari minnu ni o bɛ ka di olu ma ko cogoya si la a tɛ yamaruya mɔgɔ k'a fɔ k'a fɔ k'i b'olu ka wari tigɛ ko donc premier ministre y'o kuma min fɔ k'olu bɛ jalaki ɲɛsin premier ministre ma o kuma la kosɛbɛ ko o ma diya olu ye wa ko o kuma yɛrɛ kɛrɛfɛ fɛnɛ ni ko olu yɛrɛ bɛ n'o profiter ko ka fɛn caman fɔ premier ministre ɲɛna a ka baaraw taabolo kan sisan kɔni an bɔra jalaki min ɲɛsin a ma an bɔra o kɔnɔ ko hali premier ministre yɛrɛ kɛrɛfɛ mɔgɔ caman bɛ yen nɔ ko olu bɛ to k'a fɔ ko premier ministre tɛ kuma dɔ la k'a tɛ mɔgɔ lamɛn wa ka fara o kan ko a kɛlen de bɛ a ka hakilinaw lawaleya jamakulu tɔ kan INTM mɔgɔ ka kuma don bataki page 4 don n bɛ segin a kan ne a kumaw parcourir a bɛ se ka kɛ a bɛɛ tɛ fɔ ko hali premier ministre yɛrɛ ma suruna mɔgɔ caman bɛ yen nɔ k'olu b'o jalaki bin premier ministre kan o kɔ fana ni ko wa ko n'i ye a ta ka jate minɛ ko premier ministre ko dɔw bɛ kɛ premier ministre ɲɛna ko premier ministre tɛ sɔn k'olu dénoncer ko olu INTM mɔgɔw filɛ nin ye ko premier ministre yɛrɛ ka jalajɛ kɛyɔrɔ dɔw la M5 mɔgɔw fan fɛ ko kuma dɔw la ko mɔgɔ dɔw b'a fɔ ko INTM mɔgɔw ko ka baarakɛyɔrɔ la ko ka olu kumaniya u ni hakɛ minnu ka k'a kuma la hali ɲɛmɔgɔya kow la n'a ɲɔgɔnna ko wɛrɛw la ko ka INTM mɔgɔw kumaniya o ɲɛmɔgɔya dɔw ma ko k'a sɔrɔ kɛ ko wagati min M5 b'a ka liti la liti historique la ko wagati ko lafasa jɛkulu tɔw bɛɛ sɔnna ka fara M5 k'a ka baara ko k'a bɔ INTM na ko o hukumu kɔnɔ k'olu n'u ka tɔndenw ye jateminɛ kɛ baarakɛyɔrɔ la k'i bɛ taa sɔrɔ baarakɛyɔrɔ kelen o kelen ko ni INTM tɔnden min bɛ yen nɔ k'i bɛ taa sɔrɔ o birimelen don u y'o mot yɛrɛ de fɔ k'a birime o kɔrɔ ye k'a fɔ k'a kɛ dɛnkɛrɛfɛ ye ka a ka hakɛw bɔsi a la ko wa k'o bɛ fɔ M5 réunion kɛyɔrɔ la k'o bɛ fɔ baroda wɛrɛ la ko wa k'a bɛ fɔ hali premier ministre ɲɛna k'olu b'u yɛrɛ ɲininka ko n'o y'a sɔrɔ premier ministre yɛrɛ de tɛ o dili donbaga ye ka se ka olu INTM mɔgɔw olu ka tɔndenw sɔbɔ mara la k'u kɛ baarakɛ la gansanw ye ten tɔ ko k'a sɔrɔ kɛ simplement ko olu y'u ban ka don kɛlɛ la M5 fɛ san 2020 i b'a dɔn k'a fɔ M5 tɔn kɔnɔ c'est vrai que CSTM ni o ye lafasa jɛkulu wɛrɛ ani CDTM ni o ye lafasa jɛkulu wɛrɛ tiɲɛ don olu tun bɛ M5 kɔnɔ mais INTM tun tɛ M5 kɔnɔ donc u y'o o jalaki bin kosɛbɛ o bɔlen kɔ yen nɔ ko hali olu ka bolofara tɔn dɔ bɛ yen nɔ n'a bɛ fɔ o ma ko n'o ye lɔkɔlimɛtiriw ka lafasa jɛkulu ye ko o jalaki lɔkɔlimɛtiriw ka lafasa jɛkulu tɔ minnu bɛ yen nɔ ko olu dɔw taara ka don CNT kɔnɔ k'olu dɔw don gouvernement la lafasa jɛkulu i n'a fɔ CDTM k'olu ka tɔnden dɔ kɛ gouvernement mɔgɔ ye ka lɔkɔlidenw ka lafasa jɛkulu wɛrɛ kɛ CNT mɔgɔ fo ka mɔgɔ fila bila ka taa ko mais ko olu ka lafasa jɛkulu min o bɛ INTM na ko k'o kumaniya fɛn bɛɛ ma ko nka ko nin bɛɛ kɛra ko olu ma fɛn fɔ donc olu bolo bi na nin waleya minnu filɛ nin ye f'u kan ka siro dan na u ko fɛnɛ ni ko premier ministre y'i ban sɛbɛnfura dɔ bɛ yen nɔ n'a bɛ fɔ a ma ko décret 2011 057 PRM ni o bɛ hakɛ dɔw di jamanaden bɛɛ lajɛlen ma ni mɔgɔ marako juguya bɛ ka kɛ wagati min i ka se ka hakɛ dɔw sɔrɔ ko premier ministre bannen don o sɛbɛnfura ka falen ko parce que ko premier ministre yɛrɛ b'a dɔn ko a bɛ ka waleya minnu kɛ bi na ko n'i y'olu waleyaw ta k'u jate k'i b'a ye k'a fɔ ko o bɛ taa o hukumu kɔnɔ donc k'olu bɛ jalaki bin premier ministre kan o la ka bɔ kuma la u ko olu bɛ hakililajigin kɛ ko premier ministre y'a yɛrɛ sɔrɔ jalajɛ dɔ fana kɛnɛ kan a bɛ ɲini ka na kalo 6 ɲɔgɔnna bɔ ko premier ministre y'i kanto k'a fɔ k'a bɛ min ye san 1991 kɛlɛ gɛlɛnba min kɛra walasa ka se ka na bɛjɛ fanga la nin cogoya la tantɔ ko premier ministre b'a fɔ k'a fɔ k'a b'o ko la gosi sabotage ko o ye waleyaw ye waleya min ni mɔgɔ si tɛ se ka o baara kɛ u b'a fɔ o yɔrɔ de la
il ne faut plus que cela se répète ko k'a fɔ premier ministre ɲɛna ko ka kangari da ɲɛna ko o ɲɔgɔnna kana kɛ diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ bilen k'a fɔ ka démocratie nacogo k'a bɛ o kuma o don galama la walima ka sigasiga o don o ko la ko ɲɔgɔnna wɛrɛ kana kɛ bilen Fanta Tumota nin tɛ a bɛɛ n y'a f'i ɲɛna n ko page 4 don page 4 min ni INT mɔgɔ ye jalaki kologirinbaw ta ka ɲɛsin premier ministre ma jalaki kologirin minnu ni m'a dɔn a bɛna laban cogo min a jalakiw kɔni bonyana kosɛbɛ. Ok Kaba ka kɛɲɛ ni i bɔra ka jalaki minnu ɲɛfɔ an ɲɛna sisan yalima mɔgɔ bɛ se k'a fɔ nin bɛna kɛ gɛlɛya kuraw de faralen Choguel kan a ka baara kɔnɔna la wa. Siga t'a la ni an bɛ kunnafoni gafew kɔnɔ mɔgɔ b'a ko front wɛrɛ dayɛlɛnna i b'a dɔn k'a fɔ bi bi in na siga t'a la front caman dayɛlɛnnen don premier ministre Choguel ko kalama i ka ɲɛ pièges b'a la ngɛlɛkɛw b'a la i ye a ka taali ye CNT la bɛɛ lajɛlen y'a ye k'a fɔ ko au niveau du CNT mɔgɔ caman bɛ yen nɔ bi bi in na minnu kunkilenna n'a kunkilenna tɛ kelen ye ni i taara a yɛrɛ ka tɔn kɔnɔ M5 RFP an y'o o kibaruyaw fɔ yan nɔ mɔgɔ camanba bɛ yen nɔ fana ni minnu ni a kunkilenna tɛ kelen ye o jɛlen don n'i ye jateminɛ kɛ fan wɛrɛw fɛ syndicat jɛkulu ni min faralen filɛ yan mais au-delà de ça i b'a ye k'a fɔ cadre des partis politiques regroupement olu bɛ kɛrɛfɛ olu tile kelen ma sɔn a ka hakilinaw ma M5 kɔnɔ olu tile kelen ma sɔn a ka hakilinaw ma n'i ye CEDEAO fara o kan ka Faransi fara o kan kɔkan jamanaw fara o kan i b'a ye k'a fɔ gɛlɛya INTM ta in bɛna kɛ gɛlɛya la belebele ye alors que n'i ye jateminɛ kɛ kab'a nana don min c'est vrai que INTM kun ye allié dɔ ye allié min kun kɛra sababu ye ka baara apaiser INTM Choguel bɛna wagati min o y'a sɔrɔ INTM kun ye kɛlɛ dɔ nun don ka ban kɛlɛ min ni a kun ɲɛsira Muktar Wan ka gouvernement ma fo bandaw yɛrɛ obligera ka ɲininkali kɛ ko mɔgɔ nasuguya jumɛn bɛ grève kɛ jamana bɛ lahalaya min kɔnɔ ni o kuma cayara kosɛbɛ a wagati mais Choguel nalen u trêve min n'u kun y'o kuma fɔ u y'o trêve bila sen kan mais nin y'o front kura dayɛlɛnnen front min ni sincèrement a bɛ baara gɛlɛya. D'accord, an bɛ dugawu don kɛ Ala ka bɛɛ lajɛlen nɔgɔya Kaba kumakuncɛ kuma ye min ye o ye ni ladilikan bɛ ka di premier ministre ma o ye front dɔw bɛ yen nɔ ni a sera k'olu éviter o nafa bɛ bonya kan ka tɛmɛ bras de fer la ani mɔgɔ dɔw ni ɲɔgɔn cɛ i mana jamanadenw mana k'i fɛ cogo o cogo i fanga mana bonya cogo o cogo ni kɛlɛ bolofara cayara kosɛbɛ a b'i sɛgɛn baaraw yɛrɛ kɔnɔ yɔrɔ n y'a f'i ɲɛna hali premier ministre ka gouvernement yɛrɛ kɔnɔ mɔgɔ caman bɛ yen nɔ minnu ni a binni tɛ digi olu la bi k'a bɔ premier ministre la mɔgɔw b'a ka gouvernement yɛrɛ kɔnɔ n'a bɔra premier ministre la bi o tɛ digi olu la donc n'i y'o ta k'o jateminɛ ka tila ka bolofara halisa kɛlɛ bolofaraw ye nin cogoya la tantɔ n'a ma kɔlɔsi hali n'a ma bɔ premier ministre la baara bɛ gɛlɛya bolo a bɛ fɛ ka hakilina minnu ta k'olu kɛ olu bɛ gɛlɛya kosɛbɛ don nataw la donc je crois que il faut que a fana ka démarche de dialogue dɔ instaurer a yɛrɛ ka niveau la ka mɔgɔw kuma ɲɔgɔnya ka sɔn ka mɔgɔw kuma ɲɔgɔnya cadre mɔgɔw olu y'a fɔ a bɛ ɲini ka na kalo joli bɔ olu ka bataki bɛ a ka tabali kan k'u bɛ fɛ k'a ye mais premier ministre bɛ kuma ka ca a bɛ front dayɛlɛ a bɛ kuma mais a ye démarche jumɛn kɛ ka se ka mɔgɔw tagama k'a fɔ tiɲɛ na ne de ye ɲɛmɔgɔ ye bi anw ka jamana kɔnɔ a bɛ fɔ ko ɲɛmɔgɔ ye sununkun ye aw ye minnu fɔ n sɔnna dɔw ma mais a ye na an ka sigi ka kuma o fana bɛ sɔn ka baara nɔgɔya ma k'a sɔrɔ kɛ ɲɛmɔgɔya ye sununkunya ye hali n'o y'a sɔrɔ e jo de kuma dɔw la peut-être que i n'u ka faamuyali de tɛ kelen ye n'i y'a ɲɛfɔ dɔw ye u b'a faamu mais n'i tora e ka fan olu ka fan tuma dɔw la a bɛ baaraw gɛlɛya ka sɔrɔ bɛɛ nafa ka bon jamana jɔ la hali mɔgɔw bɛ minnu wele ko fasodenjugu n y'a fɔ yan nɔ ko fasodenjugu tɛ yen ɲɔgɔn faamuyabaliya de bɛ yen nɔ i bɛ t'a sɔrɔ aw tɛ ka ɲɔgɔn faamu fɛn fitinin dɔ de kan n'o bɔra yen dɔrɔn o y'a bannen mais o tɛ ɲa fo ka wuli ka se ɲɔgɔn ma ka kumaw ta ɲɔgɔn da mais tant que mɔgɔw distance bɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ aw tɛ se ka ɲɔgɔn faamuya tɛ na a ma nɔgɔn ko bɛɛ lajɛlen ni jɔyɔrɔ don jamana jɔ la ni bɛ dan sigi sɔgɔmada in na renouveau matin na kaba wagati ale banna pewu an bɛ foli ba dɔrɔn di kanubagaw bɛɛ lajɛlen ma an na u ka foliw kɛ sini na ala fɛ inshallah kaba k'i yɛrɛ fo an bɛ an kanubaga bɛɛ lajɛlen fo anw si kɛra kibaruya minnu ye bi ka di aw ma renouveau matin kɔnɔna la u bɛ datugu ɲɛyɔrɔ la aw ni ce aw ka danaya la ko kura ye renouveau télé ale sugantili la an b'an ka dibila baarakɛbaga bɛɛ lajɛlen fo